ewa nya qisa min fo sisa yala ninta iranna ko bide ko jugu bayan kan kanyere kolo salama ko parce que ni nyem mo kelende atumbe subu hawu chari e pale ba ke ka subu ha chari yoromi abe mogoye munu nye seba wuye limanew ka giri alensiren ka giri famu be doni be mogo kelende ratumbe subu ha chari mona tabe umaru man no yake ama ka ko fege ya ma ko ke mina ko no gonye abora fo misra kanati madina anin nyangilini bugoli min kaka ko kala kasage ka bo madina ka ucela tusuru nu dalentala kabila kata kufa o ko fe nyamarali ka ke beki datigala beki yeretigala fo akatubu ka jeya balmu nimba ira ko bidiya sarafu matilonga kene cide nyere anya fa ko wasarra al umur muhaddasatuha ako ko be juguma ye ko pura de dinala bidiya nyuguna ko fulanka fo yakumba ba ko fe ani fulanka fo ya fitini fulanka fo ya temenen ko fe ka boy junubo sude te fitina sire te bidiya bo dinala odi ato sarafu matandama usirananye umatandama madele ka fo ko imamu na maliki kato madina misiri almamiyala salli walela do nana nabe salli wale damna tahana hana maliki ko ka bo salli walela ko kana bidiya do ka misiri kono akon ni nye bidiya mo ayeni mbo salli walela kana bidiya do ka misiri kono an ko bidiya kelendoro kunu bo silamiya kono bari bahari ko bidiya akwa ya yere koroshi bidiya fitinima ako bidiya fitini de be kumbaba minya islafu sirna bidiya ma ni bidiya damina na fitini la Allah ban bi labo silama yere kono kike kafiri ke mushrike parce que dongo do shaytan be do de faraka do de do ibolo akono kata fo Allah ban bi labo silama kono ora to Sheikh Salih Fawzani sarahu sunna ko ni bari bahari ka kuma min fula sarahula ako bidiya fulede ko abe komi tasuma kami ako tasuma kami ni fara tulala abe bonya ka so jani abe bonya ki ka bitigi ka sugu ka jani abe se ka dugu yere jani tasuma kami kele na fara tulala abe kumba ba fo abe so jani abe kumba ba fo abe sugu jani abe se ka kumba ba fo abe dugu be jani e wa bidiya bo chogodela abe dina de tiya salafu sirananye wodi ato abadirisa da khawlani ko ale ka tasuma ye ko abe misiri jani na tese ka tasuma yin faga ko ale be o fe katema ka bidiya ye misiri ko na tese ka bidiya min bali abadirisa khawlani ko ale ka tasuma ye misiri mina bake ka jana tese ka tasuma faga ko o kadi ale ye katema ka bidiya ye misiri ko na tese ka bidiya min bali parce que tasuma fule na ye misiri jano o ye jinya ko da abaka jinya minaw ni feunde jano be se ka remplacer mais bidiya be dina de tiya odi ato salafu sirana bidiya nyem balimo e wa bidiya fana ye sira fende odi ato e imamu na maliki ni aka mudawana laje minye e wa jahmiya uni qawarij ye ani rafidaw ni bidiya sugu nyogona imamu na maliki ko mudawana kono akonu ben nasirala kana foli biluka nu yufo kana lamina kanu sigi nyogonya kanu demuso furu ikani demuso duma furula imam na malik rahimahullah aw ba fu maliki kamaja aw be maliki do ni maliki bora dugu kolo ka balimo abe ba muruta mo folo min kama ya o ya munum bu dambi kata kama jabi made abe wulu yere folo de kele folo donc ambe min foni yoro la tilonke manka ye bidia ko la bidia te fendeni ye bidia te tilonke ko ye anya fo chogo mi sarafu salihu tilela ni ko ni be bidia chari ulu bi dade de imini dade ina dabila imman nini bugoli min kaka ina bugo nini kaso de kaka ina do kaso la nini fagali yere de kaka nu ya do nin ka bidia ante sika kisama namma faga de bi faga alaka timandama bon ko ni mo min tara me so ma dugula kalo saba nyona ibe se ka sallu dafa so soli bala don ke ba bolo jamhuru be minka
ulu koni tara yorola iya nganya ni yoro mbetile nani ke ndo na domme animbe bo domo tala ko ka salli dafa foy ka bo jamhuru be ninde ka mission sila bunte miya de baka bo koni tara ko do de kama ne nana nin ko masina de kama ni nin banna dongo do be sagi akoy be jate tama dende ika dobo salli la foy ika bo men ni sallira almami no fe iba dafa ni nye seku sina bunte miya ka hakilina me jamhuru be minka ni ya ngani akoy be tile nani ke I donna domme ani be bo domo tala ko ika salli dafa ay do tumbe kuma yamfe Mumma? Bon, comme min dilo lembe gouvernement ko ni fewna ante se ka kuma la parce que yem min ani min be kana kuma fenna na doni haqiqati bolo gouvernement ko koni la fengo fendire lembe ulu de la ante se kan dado nin ko sugula parce que be se ka fembe me fendo me min be ka soro tinyate donc an kumbe kuma min ka dro min ye kalande doni nyini chogo de bala wa'lamu anna al-ilmu dina fa anzuru amman ta'khuduna dinakum mamar bun sirina yofa akwa ka do doni fulede dina de do aya do abaka dina mina yoromi mugo ka doni nyini to abe ale bolo de pour ka kala nefe ikaso sufiyama o ye bidiya kalam karam mugo ye deja kanata kala yorola ambe min fo ndinde mugo ye sufi de nabe sufiya sira de ka sufiya haklina be ba boro o ye bidiya mugo kanata kala minala hari bidiya mugo ka kitabu yere rasulullah jalima kanata kala wala akado nin doni ye dina de aya do abaka dina na yoromi donc munum be doni ke baga munum be sunnaka ayimmat ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafu salih doni ke baga munum be ninka kalanta nununde fe ikan nununde kakka setu lamme uku ka kitabul laje ne fengo fembe sufi sirawuka mo kanata doni nyino fe kana haru lamme kanu kitabul laje alaikum salam jumanga anga to je bari hane jumanga ma daga na ta kuma hadin salli mai gori mari a tingol le kesiro mati ka jumani nan li safahana ne tire bo ale min fo ko juma na ale nana ko ale tara sigi kofe ko doya ale ye ko akoye min ka nyana amanye ko ikatanye fede ko fulate siga kenni nye juma minye kide nye min fo akoni mo min nana ta sigi nyefede taqaddamu akoy kata sigi nyefe ko mo te wuli na ba yere to kofe ala fana ba to kofe ne malila donc ni ina na juma konila ni do yorobe safa folo la ta do safa folo de la ni ya soro fara safa fulana ni ya soro fara safa sabana fo kata misirifa kerefela numambolo ni kinimbolo yoro minnali mami kasuro de kani na ya soro kinimbolo la sigi yoro dobe ni isigirai ani alimami kasuro akausa numambolo men na ya soro numambolo yoro ni sigira ola misali la iba soro alimami numanna mo sabade be mais alimami ewa kinina mo tambe donc ni sigira yoro mini alimami kasuro nu yoro fulala numande kanyinina parce que ni alimami kasuro odela kini ni alimami kajja wala mais na ya soro mo sabade de mo fulabe kinina mo fulabe numanna ibe takinina unu dara kelenya ube ni kininde kasuru ibeta mais ni ya soro numan yoro de kasuru alimami la kateme kinika ibeta numan de la yoro la wa alaikum salam
man e ka kuma faamu quoi. Bon min ye nafagate ni ɲɛ min fɔ ko muso fula b'a bolo kelen bɛ tubabu jamana la kelen bɛ yan bon ko n'a nana ya a bɛ dépasser minnu kɛ muso min bɛ yan min bɛ tubabu jamana la ko ɲɔgɔnna ka kɛ ale ye ko sinon a y'ale tɔɲɔ musow ka nafagatili o bɛ sage ka taa bɛɛ ka nafagati n'a ka haju hakɛ de ma nafagatili bɛ sage ka taa o de ma tilenya fɔra yɔrɔ min o ye de n'i yɛrɛ bɛ cadeau dɔ di ka muso ma k'o ladiya i b'o tile o yɔrɔ de la mais nafagati yɔrɔ tilenya ye min ye bɛɛ ka nafagati hakɛ a ka haju hakɛ n'a y'a sɔrɔ ni muso 1000 de b'a bɔ a ka nafagati la o de wajibiri kan n'a y'a sɔrɔ ni muso a ka nafagati 500 de b'a bɔ o de wajibiri kan a tɛ wajibi ka ko n'i bɛ 1000 di nin ma i ka 1000 di nin ma nafagati kɔni hakɛ bɛ taa u ka haju hakɛ de la muso dɔ bɛ sisan den 5 b'ale bolo ka fara yɛrɛ kan muso dɔ bɛ den 1 b'a bolo ka fara yɛrɛ kan olu ka nafagati ye kelen ye wa bon ni e ye den 1 tigi ni den 5 tigi da la kɛɲɛ dɔrɔn i jɛngɛna den 5 tigi min b'a na den 5 bɔ o de b'i kan den 1 tigi min b'a na den 1 bɔ o de b'i kan wala min fana min bɛ tubabu jamana na ni min bɛ yan min bɛ cɛ ka wajibi min b'a kan bɛɛ ka balo n'a ka nafagati hakɛ min ye o de wajibira kan bon ko ale ka ɲininkali la n'a nana ya muso min bɛ tubabu jamana la a b'o ka sosara ni fɛn jɔ de bon ne kɔni ka kuma t'o yɔrɔ kan kuma bɛ min ka dɔrɔn min ye tilenya ye dɔrɔn min bɛ tubabu jamana la e bɛ ye wa e tɛ o a ka nafagati hakɛ min ye o de wajibiri kan min bɛ yan fana i bɛ ye o i tɛ o a ka nafagati ye min ye o de wajibiri kan ko ni mɔgɔ min tora ji la k'u b'a fɔ ka su dɔ ji yɛrɛ da la ye u bɛ cogo di lɛsiri t'o la a caman u b'a kɛ de i b'a sɔrɔ n'a bɛ ye farikolo bɛ cogoya dɔ la a tɛ se ka lamaga caman kɛ a tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni o b'a la a bɛ se ka a su dɔn a bɛ yɔrɔ min ni su dɔn yɔrɔ bɛ mais ni o tɛ lɛsiri t'a la k'a fɔ ni tora ji la fo i ka don ji da de la lɛsiri t'o la silama kɔni n'a fatura n'a bɛ se ka taa silama kaburuso la an b'a bila ka taa silama kaburuso de la ka taa su dɔ ye quoi parce que ni mɔgɔ kelen su dɔnna yɔrɔ dɔ la ou bien mɔgɔ damadɔ su bɛ yɔrɔ dɔ la a laban kana mɔgɔ wele ka taa u batoli ma ye ou bien ni silamɛw ka kaburuso bɛ yɔrɔ min ni aw ye ninnu dɔ a dama mɔgɔ taali man ca ye mɔgɔ tɛ taa su dɔn yɔrɔ la ye mɔgɔ tɛ taa bɔ u la kaburu la ye silama kaburu gɔrɔbali filɛ huruba filɛ n'u mɔgɔw taara ni janaja ye u bɛ foli min kɛ kaburu la ni u bɛ duwawu minnu kɛ mɔgɔ minnu bɛ kaburu la i b'o sɔrɔ mais ni mɔgɔ dɔnna yɔrɔ wɛrɛ min tɛ silama kaburu sa a bɛ komantiya silamɛw ka duwawu ma wala lɛsiri t'o la k'a fɔ ni tora ji la fo i ka don ji da de la lɛsiri t'o la de silama fatura yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ se ka taa silama kaburuso la a bɛ taa silama kaburuso de la bon fo ni darura dɔn ni min tora ji la tile damadɔ a ma ye a bɛ ye wagati min a tɛ se ka taa ka lamaga ka taa yɔrɔ wɛrɛ la wala o suturali an b'o sutura yɔrɔ la a bɛ se ka sutura yɔrɔ min ko a bɛ daga ka taa ni sugu ye ka salla ka kaburu la baasi t'o la hari sugu ka to a ka kaburu yɛrɛ kɔnɔ i bɛ salla kan ciden sallira sugu ka k'a to a ka kaburu kɔnɔ wala an bɛ salli sugu la kaburu cɛ la baasi t'o la mais nafila ni farda de tɛ salli kaburuso la waaleykum salaam ne t'o hadisa dɔn hadisa dɔ bɛ Fadlu bin Abbas a tun bɛ ciden kɔfɛ ɲaamɛ la don dɔ la u tɛmɛna muso dɔ la Fadlu ye muso lajɛ ciden ɲa yɛlɛma n b'o dɔn a tun bɛ ciden kɔfɛ ɲaamɛ la mais k'a fɔ muso dɔw nanu ma taman cilen don dɔ ko a b'a lajɛ ciden dɔ nana n t'o dɔn ma hadisa ye
ha bo ko ni mo min be sali nyina na ma fatiha bange me sora min tule mboro ya bange fo iti kasalira gundo ni bange sunna de yoro min kanka gunda ka bange sunna do yoro min kanka bange ka gunda sunna de do bo ko ni ko nyamuso nana ko be dumuni do tobi sufe ube dumuni do tobi sogoma jumanya walima yede che yere min kare kangania ka ke walima innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa bo don ke ko hari ka furu siri do walima be se ka faga furu nye walima be se ka faga furu ko fe walima be se ka faga ni che yere min kare ka dumuni min tobi ko ni nya walima o de walima ube aye e wa baga min faga ko ni nya ka walima o de walima nta kai kai ka kuma famu kwa bo ko ni filimanu yo ka wori minulu ya ninde sunyaliye ni nyede ka bi ka kaminila ninde sunyaliye ikhtilasu be ni mo nana sa ye fem pour que ka boy bula taranay o ba fu nimba al ikhtilasu ninte konte ko sunyali ubi ayere de ye nambara aya minila ni nyede ki nambara ka minila ninte sunyali yede fen tangale ka bo adogo yorola anyogona bese ka mara yoro mi ka bo amara yorola dogola uba fo ninde masunyali me fengo feminana e yere de la ni nye yere de droit ye bandiya ke ki kan naforo minaka wala ta kula muwalakum bainakum bil batili ayode kiya men ninunte wala ko sunyali ko abebe muso kan nun sogo basi tala doni ke bawo ko ni muso be nyanama ya yoro mi nu ya nun sogo ko lada nu be masiri kala u chewu ye basi tala Como? Bon, adamade ko mogo min ni ka muso be wuli kata jinya kata yala fembo la ba doni ke bawo ya yira minye yala e kafiri jamana wula kata yala kafiri jamana wula manka silamani ka dembaya kata yala kafiri jamana wula useminu ko mogo sima ke nu tara nu na nu chokola unyumantena kata kafiri jamana wure la uye sarti de kala ni darura a folo darura ka sorola masala e ka ko dilala kalandola o kalante soro silama jamana la isera kalandola imma ko sera kalandola o kala inte soro silama jamana wula akera jinya kala akera dina kala ate soro silama jamana foi kata kafiri jamana wudela ube bana dobila bana in furakeli ewa furakeli keta silama jamana wula abe kafiri jamana wudela nunu na nyogona ube ibeta komara sila ika minando be ibata ate soro silama jamana wula ube minando be ate fere silama jamana foi na kata na kafiri jamana wudela minanda gale nunu na nyogoye darurai kele ni darura soro la kata kafiri jamana la saratu jumambe aka soro dina ika dina sembenti alendo dina haqiqa bi bolo dina mimbe ikoloshi ala ta ko fe nite se ka do ikan nindungola parce que kafir jamana nindungo jamana udero aka soro dina bi bolo ala serenya be mimbi kisi nito do ikan nindungola fulana aka soro doni bi bolo doni mimbi koloshi nitu ka subu hauta aka soro doni sabati lembi bolo doni min nitu ka subu hauta donc aka soro fana haju min do wakati ni konkuru de be sage akana ke sigili ye kudan wucela te ka soro haju te donc doni ko ko pour kata kafiri jamana la ni saratu de bala mais ni ote kon nin ka demba ya drombeta jinya yirila jinya ma teme makaka ni sebe mo minye
ikam musota ina kata al murala makka ube ina kata hijura makka jinya danna o yoroda ummul qura dugu be bade do me ko beta yala kafir jamana na mo sima ke nasa gira chokola nya bina ana kam muso ni aleni hakilna kuramana muso ni hakili kurana bena ube hakilna kura do be do dewna donc aman kam mo ki ka demba yata ko aw beta yala kafir jamana la mori bara bon ko ewa almamiya bonda la sigreti minna ni baga dilona ni mori bara kela minye mori bara kela kono ye nabe qatimu de gosi jinna togo o ye musriki de sirkul akbar o almamiya te saha o almamiya te saha asila de mori bara kela kono nabe qatimu de gosi o almamiya te saha o ye musriki de sirkul akbar mughraj min al milla baga dilona fana baga dilo ye cogo ya fulade baga dilon do be o ye shirkul asghar baga dilon be do be o ye shirkul akbar akelen kele be mugo minna kalima miyate saha ni sheba nyanka bo ankoro an kana sallallahu fe parce que le fana be fulache imma ka baga dilo ni shirkul akbar ou be ka baga dilo ni shirkul asghar donc an ni sheba nye baga dilo la fana man kan salli maintenant ya soro min ka baga dilo adonna jera le ka baga dilo shirkul asgharude ni alimami wore tambolo akali mamiya be saha parce que shirkul asghar ama labo silamiya kono mais ni aka baga dilo donna le ka baga dilo shirkul akbarude alimamiya afana ka alimamiya te saha asila salite saha kofe bo sigreti minata wo ye fasigide o ka alimamiya be saha o ye fasigide bo ale fana ni ambe almami de nyini kado misirila anta kan kalimami mogo kan nin korosire nu ko fasiri kalimami ya be saha na ya sor misiri kura de dorambe almami takake misiri ante fasiri kai ambe mo tilele de nyini ka kai men ni eye sigreti min nasor misiri do de do eye sigreti min nasor kalimami ya la de a ube etara misiri dola e ya soro kalimami ye sigreti minade ebe salla ko fe ka salli ka kene ebe salla ko fe ka salli ka kene me an ko ni nambe almami nyini de da ka mo kalimami ante sigreti minna kai men ni e ya soro misiri do de kalimami do ube tara yoro de la ya ale de soro ya be sigreti mi salla ko fe ka salli be saha ni almami tilelente donc kalimami ya be ni choko de la min ye mori ganan ko ne ani baga dilona la hala bela kuna amman kan nunu man ka kalimami ni mori gana be qatim gosi akalimami ate saha salli be saha ka ko fe ate saha baga dilona na ga baga dilo ye shirkul akbaru de salli te saha ko fe salli be ka ko fe salli cinyalende do mo kana salla ko fe baga dilona o baga dilona chama fula untado eta ye shirkul akbar shirkul asghar antado donc ante salli ko fe ni seba nyanka bon kalimami yala mo kana salla ko fe bo sigreti minna anya fo chogomi fasiri de ya alay nambe almami de takabila misiri la antata minna anya soro misiri do kalimami do ube antara yoro do la nya soro be mo la sallam be salla ko fe salli be saha ko fe subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk o ewa nya qisa min fo sisa yala nin ta iranna ko bide ko jugu bayan kan kanyere kolo salaba ko parce que ni nyem mo kelende atumbe subu hawu cari e pale ba ke ka subu ha cari yoromi abeye mogoye munu nye seba wuye limanen ka giri alensiran ka giri famu be doni be mogo kelende ratumbe subu ha cari mona tabe umaru man nogo yake ama ka ko fege ya ma ko ke mina ko nogo ye abora fo misra kanati madina ani nyangilini bugoli min kaka ko kala kasage ka bo madina ka uchela tusuru nu dalentala kabila kata kufa o ko fe nyamarali ka ke beki datigala beki yeretigala fo akatubu ka jeya balmu nimba ira ko bidiya sarafu matilonga kene chide nyere anya fa ko wasarra al umur muhaddasatuha ako ko be juguma ye ko kura de dinala bidiya nyuguna ko fulanka fo yakumba ba ko fe ani fulanka fo ya fitini fulanka fo ya temenen ko fe ka boy junubo sude te fitina side te bidiya bo dinala
o de ato salafu matandama usirananye umatandama madele ka fo ko imamu na maliki kato madina misiri almamiyala salli walela do nana na be salli wale damna tahana hana maliki ko ka bo salli walela ko kana bidia do ka misiri kono akon ni nye bidia mo ayeni mbo salli walela kana bidia do ka misiri kono awun ko bidia kelendoro kunu bo silamiya kono bari bahari ko bidia akwa ya yere koroshi bidia fitinima ako bidia fitini de be kumbaba minya salafu sirna bidia ma ni binia damina na fitini la Allah ban bi labo silamiya yere kono kike kafiri ke musirke parce que dongo do shaytan be do de faraka do de do ibolo akono kata fo Allah ban bi labo silamiya kono ora to Sheikh Salih Fawzani sarahu sunna ko ni bari bahari ka kuma min fula sarahula ako bidiya fulede ko abe komi tasuma kami ako tasuma kami ni fara tulala abe bonya ka so jani abe bonya ki ka bitigi ka sugu ka jani abe se ka dugu yere jani tasuma kami kele na fara turala abe kumba ba fo abe so jani abe kumba ba fo abe sugu jani abe se ka kumba ba fo abe dugu be jani e wa bidiya bo chogodela abe dina de tiɲa salafu sirananye o de ato aba dirisa da khawlani ko ale ka tasuma ye ko abe misiri jani na te se ka tasuma in faga ko ale be o fe katema ka bidiya ye misiri kono na te se ka bidiya min bali aba dirisa khawlani ko ale ka tasuma ye misiri mina ba ke ka jana te se ka tasuma faga ko o kadi ale ye katema ka bidiya ye misiri kono te se ka bidiya min bali parce que tasuma fule na ye misiri jano o ye jinya ko da aba ka jinya mina ni feunde jano be se ka remplacer mais bidiya be dina de tinya o de ato salafu sirana bidiya nyem balimo e wa bidiya fana ye sira fende o de ato e imamu na maliki ni ya kam dawana laje minye e wa jahmiya woni khawarij wuye ani rafidaw ni bidiya sugu nyogona imamu na maliki ko mudawana kono akonu ben nasirala kana foli biluka nu yufo kana lamina kanu sigi nyogonya kanu demuso furu ikani demuso duma furula imam na malik rahimahullah aw ba fu maliki kama ja aw be maliki do ni maliki bora dugu kolo ka balimo abe ba muruta mo folo min kama ya o ya munum bu dambi kata kama jabi made abe wulu yere folo de kele folo donc ambe min foni yoro la tilonke manka ye bidia ko la bidia te fendeni ye bidia te tilonke ko ye anya fo chogo mi sarafu salihu tilela ni ko ni be bidia chari wulu bi dade de imini dade ina dabila imani ni bugoli min kaka ina bugo nini kaso de kaka ina do kaso la nini fagali yere de kaka nu ya do nin ka bidia ante sika kisama namma faga de bi faga alaka timandama bon ko ni mɔgɔ min taara maison ma dugu la kalo 3 ɲɔgɔnna i bɛ se ka saliw dafa sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbaw bolo jamhuru bɛ min kan olu kɔni taara yɔrɔ la i y'a ŋaniya nin yɔrɔ n bɛ tile 4 kɛ n donna dɔ min ani n bɛ bɔ dɔ min o t'a la ko ka sali dafa fo i ka bɔ jamhuru bɛ nin de kan mission sila buntemiya de b'a kan bo ko ni taara ko do de kama ne nana nin ko masina de kama ni nin banna dongo don be sagi ako e be jate tama dende i ka dobo sallila fo i ka bo men ni sallira almami no fe iba dafa ni nye segu sina bunte me ka hakilina me jamhuru be minka ni ya ngani ko ibe tile nani ke i donna do me ni be bo do motala ko i ka salli dafa ay do tumbe kuma yamfe Mumma?
bon comme min dilolen be gouvernement ko ni fewna ante se ka kuma la parce que yem min ani min be kana kuma fenna na doni haqiqati bolo gouvernement ko koni la fengo fen dilelen be ulu de la ante se kan dado nin ko sugula parce que be se ka fembe me fendo me min be ka soro tinyate donc an kumbe kuma min kadro min ye kalande doni nyini chogo de bala wa'lamu anna al-ilmu dina fa anzuru amman ta'khuduna dinakum mamadu bun sirina yo fa kwa ka do doni fulede dina de do aya do abaka dina mina yoromi mugo ka doni nyini to abe ale bolo de pour ka kala nefe ikaso sufiyama o ye bidiya kalam karam mugo ye deja kanata kala yorola ambe min fo ninde mugo ye sufi de nabe sufiya sira de ka sufiya haklina be ba boro o ye bidiya mugo ye bidiya mugo kanata kala minala hari bidiya mugo ka kitabu yere ko rasulullah jalima kanata kala wala akado nin doni ye dina de aya do abaka dina mina yoromi donc munum be doni ke baga munum be sunnaka ayimmat ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafu salih doni ke baga munum be ninka kalanta nunun de fe ikan nunun de kakka setu lamme uku ka kitabul laje ne fengo fembe sufi sirawuka mugo kanata doni nyino fe kana haru lamme kanu kitabul laje alaikum salam